Bɛ lankolonya de wa? Saba, cɛ fila ni muso ye, u ni muso in tɛ lankolonya wa? Nin ye ɲininkali minnu kɛ, bon, ko u bɛ faramasi baara de la, ko alhamdulillah, olu ye sunna faamu. Mais faramasi baara, gurupu fila de don. Gurupu fila, mɔgɔ saba saba de bɛ baara kɛ. Sɔgɔma dɔw bɛ yɛlɛ, wula fɛ dɔw bɛ yɛlɛ. Mais olu mɔgɔ saba, ale ye kuma nati cogo min dɛ, ko cɛ fila ani faramasitigi o denmuso faralen b'u kan, o mɔgɔ saba. Mais faramasitigi denmuso, a bɛ komi u bɛ sigi tabali dɔ kan min ye kɛsi de la. Cɛ fila in, aw bɛ mɔgɔw sara u ye furaw la. Bon, ko yala olu tɛ don ciden ka hadisa kɔnɔ wa, n'a ko ni cɛ ni muso lankolonyala? Bon, n'a y'a sɔrɔ ale kɔni ye ma fili ɲininkali la, parce que mɔgɔ saba bɛ yɔrɔ min, o tɛ lankolonyali ye. O lankolonyali ye dɛ, cɛ kelen, muso kelen, a bɛ yɔrɔ la, lankolonyali o de. Mais tant que kɛra saba ye, o tɛ lankolonyali ye. Mais mun bɛ lajɛ? Est ce que muso ka jumarami bɛ aw la? Kuma b'o yɔrɔ de la. Mais lankolonyali tɛ ni mɔgɔ saba bɛ yɔrɔ. Mais an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, olu ka ɲininkali kɔni ka jaabu la, jamana in kɔnɔ, n'an ko anw bɛ ɲɛnamaya cogo min ani an ka balo cogo, k'an b'a ni silamɛya sariya la ta, ka gɛlɛn. Ni mɔgɔ min ye ɲininkali fana min ɲininka, n y'o de fɔ. Anw kɔni ye min ye kuranna ayaw la ani hadisaw wa ni salafu saliw ka faamu, an t'o yɛlɛma ni jamana ka taabolo ye, fo n'an ka dɔnni tɛ min na dɛ, parce que an t'an yɛrɛ jani ni mɔgɔ si ka diɲɛ ɲɛnamaya ye. Ne y'a fɔ ya siɲɛ joli joli, n ko muso yɛrɛ lesiri ye, muso ye so kɔnɔ fɛn dɛ. O de dɛsɛra ka don mɔgɔw hakili la pewu. Lesiri yɛrɛ la, muso tɛ kɛnɛmafɛn ye, muso ye so kɔnɔ fɛn de ye. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatil ula. Ala ko muso ka sabati ka so kɔnɔ de. Ni haju boli nana, darura boli nana, ko n'i bɛ bɔ, kana jahili bɔ. Ɲɛdaw bɛ kɛnɛma, tɛgɛfaraw bɛ kɛnɛma, senfaraw bɛ kɛnɛma, i n'i ka masiru, nin de jahili bɔli ye. A ko ni darura bɔli nana, haju bɔli nana, i ka bɔ, mais i kana jahili bɔ. An bɔra a kɔnɔ sisan ciden ka hadisa la. Garijɛgɛ ɲini tɛ koyi, diɲɛ ka nafa ɲini tɛ, diɲɛ ka nɛɛma ɲini tɛ, diɲɛ ka fasamantɛ ɲini tɛ dɛ, lagara arijanna ɲinini. Ciden ko buyutuhunna khairu lahunna. O ye de, n bɛna sali misiri kɔnɔ ka arijanna de ɲini, k'i dankun de kɛ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Diɲɛ ni hadamaden ma da kana foyi kama fo Ala k'aw yamaruya k'Ala bato. O bato kɛtɔ yɛrɛ, ciden ko buyutuhunna khairu lahunna. A ko muso ka so kɔnɔna de ka fisa i ma ka na misiri kɔnɔ ko i bɛna sali. Ɛ, diɲɛ fasamantɛ ɲinini don, hari dara min kama, ciden ko i ka so kɔnɔna de ka fisa ka tɛmɛ misiriw kan. O janko diɲɛ ka nafolo ɲini. Donc o de y'a to dɔnnikɛbaaw ko lesiri la, muso ye so kɔnɔ fɛn de. Ala ko a ka sabati so kɔnɔ, ciden ko a ka sabati so kɔnɔ. Mais ka muso yɛrɛ bɔ a ka taa baara kɛ ni darura nana, n delila k'o fɔ yan. Muso kɛra mɔgɔ ye, jɔbaga t'a la. Min bɛ balo ɲini k'a d'a ma, o t'a bolo. Min bɛ wari d'a ma n'a b'a ka diɲɛ makonafɛnw ɲɛnabɔ, o t'a bolo, fo a yɛrɛ de ka taa baara kɛ sisan. Dɔnnikɛbaaw ko darura nana. Bon, ni darura nana, ni hari ni darura in nana, yala ko muso ka bɔ ten de wa? Saratiw de b'a la. Farikolo fan bɛɛ ka sutura n'a bɛ bɔ, farikolo fan bɛɛ ka sutura, kelen. Filanan, a kana taa baara yɔrɔ la, baara yɔrɔ min n'a ni walicɛw de bɛ ɲagami ye. Muso kana taa baara yɔrɔ la, baara yɔrɔ min n'a ni walicɛw bɛ ɲagami ye. Sabanan, kana taa baara yɔrɔ la, baara yɔrɔ min ni ani walicɛ bɛ lankolonya yɔrɔ min, o kana kɛ. Naaninan, a kana kɛ, a ka baara in kana bila taama la, taama min n'a bɛ taa n'a ni jumurami tɛ ɲɔgɔn fɛ. O saratu tɔw bɛ hakili bɛ kunbaba minnu na, o ye ninnu de. N'i taara dɔnnikɛbagaw ta, u bɛ min fɔ muso ka baara la, silamɛya sariya ma muso bali pewu ko a tɛ baara kɛ dɛ, mais a ye saratiw de k'a la, parce que lesiri la kan ka to so de kɔnɔ. Mais ni darura nana n'a bɛ bɔ so kɔnɔ, a tɛ bɔ ten dɛ, saratiw de b'a la. Donc aw ni muso min n'a n'a bɛ faramasi na, farikolo bɛɛ suturalen don wa? Yala ka jumarami don wa? Farikolo bɛɛ suturalen don wa? Wala fo a ka sɔrɔ farikolo bɛɛ suturalen don, a n'a tɛ lankolonya, aw n'a a ɲagamilen tɛ faramasi kɔnɔ, aw ɲɛ bɛ ale la, wa sutura t'a la, a dɔw yɛrɛ hali fini ɲuman t'a la. O kɛcogo faramasi kɔnɔ, aw de y'a ɲininka, tɛ bɛn o. O kɛcogo faramasi kɔnɔ, aw n'a bɛ faramasi kɔnɔ, a bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen in na, ale farikolo suturalen t'a ka jumarami tɛ, a bɛ ɲɔgɔn kan o cogo la, a ma lankolonya de, parce que a ka mɔgɔ saba don, mais a haramuyara a n'a ka kɛ ɲɔgɔn kan nin cogo la tant que ale suturalen tɛ, parce que fo a k'a bɛɛ sutura de. Wa iza salitumhunna wa iza salitumuhunna mata fasaluhunna min wara'i hijab. Ala ko kuranɛ kolo de ye nin ye. A ko muso muso t'i ka jumarami, hali n'i b'a ɲininka makonnafɛn min na, a k'a sɔrɔ hijabu b'i n'a cɛ. Imma a yɛrɛ ka hijabu, a y'a farikolo bɛɛ datugu, imma perversi b'i n'a cɛ, imma plafond dɔ b'i n'a cɛ, imma kogo b'i n'a cɛ. Ni ni walimuso kana jɔ, a kana kɛ ɲɔgɔn kan panpara, hijabu t'a la, suturalen tɛ, an ɲɛ bɛ waga ɲɔgɔn na. Ala k'o kana kɛ o. Wa iza salitumuhunna mata fasaluhunna min wara hijab. Donc an bɛ min fɔ, baara cogo minnu bɛ jamana kɔnɔ yan no, hali karamɔgɔw dɔw dɔw sigira, muso minnu bɛ bɔ ka bɔ ka taa biro baara la, an bɛ wa bilasirali minnu kɛ, musow bɛ biro baara min na jamana kɔnɔ, a dagara yɛrɛ de yan ka jamana kɔnɔ. Musow bɛ nin biro baara min na bankiw kɔnɔ, ni musow bɛ taa baara kɛ a kɔnɔ, u bɛ taa baara cogo min na, u bɛ taa taa cogo min na birow la, u bɛ taa taa cogo min na, silamɛya sariya de jɛnna n'a ye wa? Haramu yɛrɛ don, a haramu yɛrɛ don. Olu yɛrɛ filɛ, finiw dɔ bɛ kala baara biro ta kama de, parfum bɛ commandé Amérique ni France biro ta de kama k'a fiyɛ yɛrɛ la ka taa. Ciden fana ko n'i ye parfum k'i yɛrɛ la, wali cɛ y'a mɛn i la, i ye jɛnɛyakɛla ye. Minnu ye haramu de ye, janko ka taa musow kɛ birow dɔw ka ɲɛmaa ye. Ciden ko lan yufliha qauman wallaw amrahum imratu. A ko jamakulu si tɛ n'aw bɛ min ɲini ko a b'o sɔrɔ, a bɛ siran min ɲɛ, ko a bɛ jɔrɔ ka siran min ɲɛ, ko a bɛ kisi a ma, tant que a b'a ka kow ɲɛmaya di musow de ma. Jamakulu jamakulu, jamana o jamana, musow de bɛ kɛ minisiri ye ka mɔgɔw mara, musow de bɛ kɛ biro ɲɛmaw ye, musow de bɛ kɛ société ɲɛmaw ye ka cɛw mara. Ciden ko jamakulu si t'a kɛ, mɔgɔ si t'a kɛ ko n'a b'a ɲini fɛn sɔrɔ Ala bolo, ou bien ko a bɛ jɔrɔ min na, a bɛ kisi a la. Ayi, a tɛ kisi a la tant que o b'aw bolo. Donc an bɛ Ala deli jamana ye, Ala ka bila silamɛya cadre kɔnɔ. Donc nin ko sugu, an tɛ a kuma la n'an ma ɲininka, mais n'a yɛrɛ y'a ɲininka a la, a ka faramasi min filɛ nin ye, naani wali wa muso min bɛ n'a ka jumarami tɛ, a ka hijabu dafalen don, ni a t'a yɔrɔ si ye. Ah. Comme muso dɔ bɛ yen, gɛlɛya donna n'a cɛ cɛ, a bɛ so kɔnɔ, a tɛ ala ka ni bonya, a tɛ diya fɛ, ko muso tora o cogo la ka kɔnɔ ta san wɛrɛ, ka kɔnɔ ta. Donc kɔnɔ nana bange, a taara ci ka wari minɛ cɛ la ka taa ci. Ɔ, cɛ nana bɔ o kalama, cɛ ko k'a ka taa. O tora o lahalaya la, cɛ nana fatu. Muso taara fɔ ko cɛ tɛ cɛya la. Ɔ, donc ka cɛ fatulen. Bon, nin ka jan, nin ye furuko mankan de ye. U ka nin sagi ka t'u ka kabila mɔgɔw ma. An y'o de fɔ, an ko furuko sɔsɔli min ye fan fila ko ye, an ka fatawa tɛ se k'o ban. Min ye muso ka mɔgɔ ni cɛ ka mɔgɔ de bɛ se sigi k'o ɲɛnabɔ. Ah. Ko mun ko? Mɔgɔ min ni fatura ka sunkalo tɔ to tile 10, a fɔra k'i ka mɔgɔw bɛ tile 10 ni tɔ, dɔw ko ayi k'a b'i la. Bon, tile 10 ale to to in su wa? Ayi, ale fatura in sunkalo sunkalo ka sunkalo tɔ to tile 10 na. Voilà, donc o tile 10 min bɛ to, yala a ka mɔgɔw b'a sun a ye wa? Ka tɔ to tile 10 cogo di? Sani sunkalo ka se wa? Voilà, yanni sunkalo, sunkalo kɔnɔna la kɛ, i ye tile 20 sun. O n y'o de fɔ, n ko a ye tile 20 in sun. Bon, ko mɔgɔ dɔ de don ko ale sunkalo jɔra, a ye tile 20 sɔrɔ sunkalo la k'o sun, mais sunkalo tile 10 laban in ale fatura, a ma se k'o sun. O juru bɛ sara wa? O juru tɛ sara, juru t'a kan o la, juru sara tɛ a ka mɔgɔw kan nin na, parce que o juru t'a la, o la o ma ale sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ, jan kana wajibiya kan. Bon, ko dɔ ko ale ye bagan marala ye, dɔ ka bagan nana fara ale ka baganw kan, a y'o tigi ɲini, a m'a ye, a b'o kɛ cogo di? O bɛ komi tɔmɔfɛn dɛ, o kiiri bɛ komi tɔmɔfɛn ka kiiri. Ni mɔgɔ dɔw ka bagan tununnen nana don e ka baganw la, san kelen i b'a tigi ɲini, san kelen i b'a tigi ɲini. Ni san kelen dafara a tigi ma na, fasanuka biha, ciden ko cogo min ka di ye a kɛ o cogo la, n'a ka di ye a sadakati, mais n'i y'a sarakati fo ka taa diɲɛ wuli, n'a tigi nana a dɔnna bagan in kɛra a ta ye, i b'a fɔ a ye, e ka i filɛ ka bagan min fɔ ten, tiɲɛ la tun bɛ ne bolo yan, mais ne y'a tigi ɲini san kelen m'a ye, ne y'a sarakati. N'a ko n jɛnna ni sarakati ɲɛ, a filɛ o y'a bannen. N'a ko a ma jɛn ni sarakati ɲɛ, i b'a ka bagan in sara a ye dɛ. Min sarakatila, Ala b'o sɛbɛn e ka kɔntu la. N'a ka di ye fana, i bɛ se ka a mara ka fara i ka nafolo kan, ou bien i bɛ se ka fɛɛrɛ k'a ka wari dun. Mais n'i yɛrɛ y'a dun toujours fo ka taa diɲɛ wuli kɔni, n'a tigi nana a dɔnna ko ale de ta don, i b'a fɔ a ye, a tun bɛ ne bolo yan san kelen, n y'i ɲini, n'i ye san kelen dafalen, ne kɔni y'a dun. N'a ko i ka garijɛgɛ de, o y'a bannen ye. N'a ko a ne mako bɛ n ta la, i b'a sara a ye dɛ. A kiiri ye nin de. N'a ko bon, n'a y'a sɔrɔ a tigi bɛna wagati min, a y'a sɔrɔ saga in jiginna, den kelen b'a bolo, den fila b'a bolo, sisan a bɛ yira a la de, e ye musaka min kɛ a la, e ye saga balo ni fɛnw, i ye musaka min k'a la, a b'o de segin e ma, i b'a ka saga n'a denw d'a ma. Ou bien a bɛ kɛ komi jɛɲɔgɔn fila, e min ye saga in ladon k'a ladumuni fo den kelen fila sɔrɔla, den fila sɔrɔla, ale bɛ saga ni den kelen minɛ, e bɛ den kelen ta. N'a bɛnna min na nin fila la, a b'o de kɛ. E ye dépense min don saga n'a denw na, a b'i ka dépense segin ma san kelen kɔnɔna la, i b'a ka sagaw d'a ma. Ou bien a bɛ u tila, den kelen ale n'o bɛ taa, den kelen bɛ to e bolo, e fana ye musaka min kɛ. Bon, comme ko muso min ni e ko a ka min to ye, ko a t'a to ye, n'i ko a ka min kɛ, a t'o kɛ, ko a nafakati wajibiri kan wa? Bon, Ala ko ya fɔlɔ, a ko ni cɛ i siranna ko i muso bɛna a yɛrɛ kɔrɔta i kan, nafakati binni ma na fɔlɔ. Ni muso kɛra ni lahala la, Ala ko fa ijuhunna, i b'a waaju de fɔlɔ. A kɛra dilanko de la, a kɛra e yɛrɛ, ayiwa, i ka ko minnu b'a kan, nin kɛ a t'a kɛ, nin to ye a t'a to ye, a waaju fɔlɔ. Ni waajuli ma min taa ɲa, Ala ko fa ijuhunna wadribuhunna, fa ijuhunna wadribuhunna, la la la, fadribuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Ou bien aya na cogo tɛ nin ye, faizuhunna Wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Ha, ayiwa, a ko i k'a waaju de fɔlɔ. I b'a waaju kurana aya minnu nana muso i cɛ ka hakɛ min b'i kan, hadisa minnu nana muso i cɛ ka hakɛ min b'i kan, i b'a waaju ni o ye. Ni waajuli ɲɛ a y'o mɛn, a sagira, a filɛ. Ni o ma sagi, fahjuruhunna fil madaji, dila da yɔrɔ la, i bɛ dilan tigɛ a la. Nin bɛɛ ye ni muso min y'a ka diina faamu de. Da yɔrɔ la, i t'i da tigɛ a la dɛ, dumɔgɔ tɔw k'a dɔn a n'a ka muso da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na. Ayi, dilan na, i bɛ jɛɲɔgɔnya tigɛ a la. Ni mumini muso don, muso dɔ bɛ siran Ala ɲɛ, a b'a fɔ n cɛ a hakɛ dɔ de ye a k'i jɛɲɔgɔnya, mais n'i y'a ye a ma, a y'a to yen, n ye ko dɔ de k'a la, o de y'a tɔɔrɔ, o filɛ ka don a n'a ka hakɛ cɛ, n ka sagin kɔ. Donc dilan tigɛli, n'o y'a sagi kɔ, a filɛ. N'o ma sagi kɔ, Ala ko i k'a bugɔ. Dariban, ciden ye nin bugɔli faranfasa ye, dariba ghayra mubriha, mais bugɔli min yɔrɔ tɛ kari, yɔrɔ tɛ ci, joli tɛ bɔ. I bɛ bugɔli yɔrɔw fana kɔlɔsi dɛ, parce que bugɔli min don, juguya bugɔli tɛ, fagali bugɔli tɛ, ladabuli de don dɔrɔn, pour a n'a dɔn karisa ne n'a bɛ cogo min, ne ka ko ka gɛlɛn karisa bolo cogo min, karisa bɛ ne fɛ cogo min. N'i y'a ye karisa tɛgɛ sera ne ma, a ko a gɛlɛyara, o fana na hakili d'a ma, na sagi. Donc ni nin si ma ɲa, nusuja dɔnnikɛbaaw y'a yira, min ye muso i cɛ b'i ka nafagati min kɛ, a bɛ jɛɲɔgɔnya min kɛ, ka damu bɔ min kɛ i la, nafagati kun ye o de. Donc ko n'i banna cɛ bolo o la, i b'a sɔsɔ de, i b'i yɛrɛ ta kan, i b'a kuta de, ko i ka nafagati bɛ bin ka bɔ a kan. Ni kɔni y'i kɔrɔta i cɛ kan ani minnu ka kan, a ka wajibi minnu b'i kan, e banna k'olu de kɛ, parce que nafagati in fana bɛ kɛ a sababu yɛrɛ, ale bɛ damu min ta n'i ye, ni e fana banna o ma ka don a n'o cɛ, dɔnnikɛbaaw ko i ka nafagati binna ka bɔ a kan fo ka t'i sagi kɔ. Donc mais an bɛ min fɔ, fura ninnu de bɛ kɛ fɔlɔ. Ni fura ninnu dɛsɛra pewu de sa, donc ni a fana ye ninnu k'i la, a bɛ daga fana i fana k'a ɲangi. Donc i kan ka min d'a ma ka tigɛ a la toujours pour a ka hakili sɔrɔ, parce que ni muso kɔni murutila cɛ bolo k'i komantɛ ka hakɛ ma, i bɛ nafagati min kɛ a la, o ye de i bɛ damu min t'a nɔfɛ, n'a banna o la, a donna i n'o cɛ, dɔnnikɛbaaw ko a ka nafagati binna ka bɔ i kan. Ah. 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 Ko kuranna mun? Ah. Ah. Ko kuranna ni arabu ka différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ ba? Inna anzalnahu qur'anan arabiyya, kuranna ye arabu kan de. Kuranna jiginna arabu kan de la, arabu kan jɛlen de don. N y'a mɛn o ko hali an ka telew la, débat bɛ sigi o fana la. Dɔw b'a fɛ kuranna ye arabu kan ye, dɔw b'a fɔ ko kuranna tɛ arabu kan ye. Nin bɛɛ ye de ka ninnu nata an ka silama jamana la, ka silamaw lasi ka kuranna la. Ala de ko inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, yɔrɔ dɔ la qur'anan arabiyyan mubina. Kuranna ye arabu kan jɛlen de ye, arabu de don, a jiginna arabu ka kan de la. Ah. Nin ɲininkali, i b'a sɔrɔ a nana ma siɲɛ fila o don, an ye nin ɲininkali jaabi, an y'a jaabi Dawudabugu. Wa alaikum salam. Bon, ko hadisa min nana ko ni muso muso n'a ye furusa ɲina cɛ fɛ bi ghairi ma bas, ko arijanna kasa t'a sɔrɔ a nun na, hadisa sahalen de don kɛ, hadisa sahalen de don. O ye de muso i k'a ɲini cɛ fɛ ko ale k'i ka furu sa, silamɛya sariya sababu si tɛ, silamɛya sariya sababu si tɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ muso e bɛ cɛ de bolo, cɛ man di dusukun de, a man di dusukun yɛrɛ de, sababu b'i bolo o la i k'i ka furu sa, parce que o ɲɔgɔnna sabatira ciden yɛrɛ tile la. Muso dɔ nana ciden ma, a ko ale ka muso, ale ka cɛ ko ale tɛ défaut dɔn a la diina kɔnɔ dɛ, silamɛya la. a ka silamɛya dafalen don, a ka jogo ka ɲi, a tɛ défaut si dɔn cɛ in na, mais ale de nin t'a fɛ, ale de nin t'a fɛ. Ni ala ɲɛ siranya yɛrɛ tɛ, n'a ye cɛ in ye, a bɛ daji tu a ɲɛ na tant que a tɛ cɛ in fɛ. O ciden ye a cɛ wele. Bon, a ko muso in ma, a ko i cɛ ye mun d'i ma furu nafolo la? A ko nakɔ foro dɔ de don, a y'a ka nakɔ foro dɔ de di ne ma furu nafolo la. Ciden y'a cɛ wele. Bon, a ko muso ma, a ye ɛwa nakɔ foro min d'i ma furu nafolo la, a ka nakɔ foro sag'a ma. Muso in y'a ka nakɔ foro sag'a ma. Ciden ko cɛ in ma bila, a y'a bila ni sababu de bɛ yen. I cɛ ye fasigi de, ou bien dɔ a cɛ tɛ sali de, ou bien ye musirikuya baaraw de dɔ ye cɛ bolo, ou bien e dira cɛ in ma de depuis ditɔ, i bɛ d'a ma wagati ma man di dusukun de, i jakura ka d'a ma dɛ, i jakuwa k'i d'a ma dɛ. O sugu n'i ko i bɛ ba ma k'i ka furu sa, ka furusa ɲini, foyi t'i ka o la. Mais n'a y'a sɔrɔ sababu si tɛ ye dɛ, e yɛrɛ de jɛnna n'a ye, cɛ ka di ye, i don na furu la, a ko e ye cɛ wɛrɛ ye dɔrɔn, setigi dɔ, nafolotigi dɔ, i b'a fɛ k'i kun tin ka bɔ nin na dɔrɔn ka taa furu o ma, silamɛya sariya sababu si tɛ o. Ciden ye bagabagali fɔ o yɔrɔ de la. Mais ni silamɛya sariya sababu dɔ bɛ yen, baasi tɛ ka o la. Han? Cɛ bɛ taa si a kun fɛ, kumana cɛ fɛ ka dɛsɛ, a ye muso cɛ bangebagaw yɛrɛ bila ka kuma cɛ fɛ ko a dɛsɛra cɛ la. O yala ale b'a furu sa walima ale bɛ mun kɛ? Ko ayiwa, muso dɔ ko ale cɛ bɛ taa si a kun fɛ. Bon, ko ale kumana, a dɛsɛra, a y'a fɔ a ka mɔgɔw dɛsɛra, ale b'a ka furu sa wa? O bɛ ale ni a ka walijuw de bolo. A b'a ka furu sa, t'a ka furu sa, o bɛ ani a ka walijuw de bolo. A k'a ka ko lase a ka walijuw de ma, u bɛ ko sɛgɛsɛgɛ. N'u y'a sɔrɔ tiɲɛ de don, olu fana bɛ la nasiha ni kɔnɔnajɛya min kɛ cɛ ye, ayiwa, ni cɛ balimaw fana ni cɛ ka somɔgɔw ye, u b'o kɛ. N'u yɛrɛ y'a dɔn cɛ sagira a kɔ, a filɛ, n'u y'a dɔn cɛ tɛ saga a kɔ, ko bɛ lahala min fana na, furu tɛ se ka to, o bɛ sagi ka taa furu ɲɔgɔnma fila de ma. Cɛ ka mɔgɔ ani musow ka mɔgɔw de bɛ nin ɲɛnabɔ. Ah. Ah. Bon, ko nin ye mun ɲininka? Ni i kɔrɔkɛ fatura, a ka muso, laadaw dɔ la, dɔgɔnin bɛ don a kan ten, furu wɛrɛ tɛ siri, foyi tɛ siri, ko kɔrɔfɛ ka nafolo min b'a la. Nin ye jahiliw ka jogo de. Ya ayuha alladina amanu la tarisu nisaa kariha. Nin tun bɛ jahiliya de la. Ni fa banna ka muso min to, den bɛ a ta ten, k'o ka tiɲɛ de don. Ni kɔrɔkɛ sara ka muso to, dɔgɔnin dɔw b'a ta ten k'a kɛ komi tiɲɛ. Silamɛya nalen, Ala ko muminu, aw kana musow ta tiɲɛ la. La tarisu nisaa kariha, a kana musow diyagoya k'u karabata tiɲɛ la ten, o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Ni muso a cɛ banna, a bɛ furuja sigi. Ni furuja banna, a ka kow bɛ sagi ka taa fa ma, ou bien ni fa tɛ, a ka waliju min bɛ fa nɔ la, a ka kow bɛ sagi ka taa o de ma. Cɛ ka balimaw la, cɛ min fatura, a ka balimaw la, muso ka di min ye, i bɛ taa ɲini a fa de fɛ. I denmuso karisa, n'a tun b'an ka karisa bolo, a fatura, furujɛw banna, a ka di ne ye, n b'a fɛ ka furu. Fa de b'a denmuso wele. I ka cɛ ka mɔgɔw, karisa y'i ɲini dɛ, i b'a fɛ wa? N'a ko a fa ma n b'a fɛ, fa de bɛ furu nafolo fɔ, furu bɛ siri kura de. Tant que nin banna dɔrɔn, ale ka furu banna pewu. Min b'a furu, i b'a furu kura de, furu bɛ siri kura de, furu nafolo kura de bɛ fɔ, a bɛ furu siri, a bɛ di e ma. A bɛ taa ɲini a fa de fɛ. Fa b'a denmuso, a furula ka kɔrɔ déjà, a bɛ ɲininka de, i b'a fɛ wa? Fo a ka kuma de, n b'a la, n b'a fɛ. Donc furu nafolo kura bɛ fɔ, a bɛ wagati fɔ, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati min, furu kura bɛ siri, i b'a furu. A bɛ kɛ nin cogo de la. Mais k'a fɔ ayiwa, karisa de fatura, furujɔ banna dɔrɔn, an n'a ni karisa sagi, Furunafolo tɛ fɔ, ou bien a bɛ furunafolo dɔ bɔ dɔrɔn, ale tɛ ɲininka yɛrɛ, ou bien a fa tɛ ɲininka yɛrɛ. Min ye cɛ min fatura, o kabila kuntigi b'a kanto dɔrɔn: an ɲini karisa sagi, an y'i di karisa ma, ka 200 bɔ dɔrɔn k'a di e ma, k'o ye ka furunafolo ye. Ninnu ye jahili jogow de ye, jahili laadaw de ye nin ye. A tɛ bɛn. E t'a ka waliju ye. Ni a ka cɛ fatura, a ka ewa fɛn b'a ka walijuw de bolo, a bɛ taa ɲini olu de fɛ. Ni olu y'ale ɲininka, n'a ko a bɛ min fɛ kabila la, u b'a d'a ma. Furunafolo kura de bɛ fɔ, furu bɛ siri kura de. Et puis min b'a furu fana, laada jugu dɔ b'u bolo. E kɔrɔkɛ banna, e y'a ka muso ta o cogo la ko sagili muso de don. Dɔw tɛ hari a ka hakɛ ni ani muso minnu tun b'i bolo k'o kɔrɔ, u t'u ka hakɛ kɛ kelen ye. Dɔw b'a fɔ ko i bɛ tile 2, e yɛrɛ ye muso minnu ɲini n'i ka nafolo ye k'u furu, ko i bɛ su 2 si olu fɛ, ko i bɛ taa su kelen si ale fɛ, ko sagili muso. Tant que e y'a furu, a nana e bolo, ani i ye muso minnu furu bɛ hakɛ kelen siyɔrɔ la, nafagati la, fɛɛrɛ bɔ la, u bɛɛ hakɛ ye kelen ye i ka dɛ. A wajibira i ka tilen u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ahan, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.